agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jam rola ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin ya dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko odiba fo dugu andugu. Don wara ta de. O ko ni kuma ta la sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an ka wulada in na kibaruya bɛna taa n'an ye jamana ale kɔ kan farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw an na dɔ fɔ o la Putin ale ka sɔrɔw yɛlɛli nin waati in na an bɛna dɔ fɔ o fana na min ye Gaza kɛlɛko fana ye ka dɔ fɔ o fana kɛlɛ la degun min bɛ yen yɔrɔ la Senegalikaw ka wasabulon kalata o ko kɔni banna pewu u ka sanayɛlɛ kalaso jɛrɛjɛkulu min bɛ u bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko Dakarikaw tun ye jaabi min di k'o jaabi kelen ko o don an yɛrɛ fɛ yan sa premier ministre ale kɔni y'a ta kɛ ko ani sigiti bɛn Eden bɔlen kɔ a la a taara au conseil islamique la min ye ministreso dɔw ye a y'olu fana lajɛ a sen fɛ wulada in na fana an n'an da don wolomasiri tabaw olu ka wuli ka jɔ la olu sera ka bamanciwale kɛba maa 6 minɛ maa 6 minnu ni sigana kɛlen don a la k'a fɔ ko nin waati in na k'olu sen yera septembre kalo ale tile 17 bingali min kɛra Bamakɔ yan armée yɛrɛ ye communiqué kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ko la nin ye an ka kuma la kumabaw ye Libérakaw fana fɛ kɛlɛkɛba ɲɛmaa dɔ ni o lakodɔnnen don kosɛbɛ Prince Johnson n'ale tɔgɔ fɔra kɔni a bɛ maaw hakili jigin Samuel Doe la ale de ye Samuel Doe janfa ka tila k'a fa sabula a y'a tigɛ tigɛ de koyi n'a ye tulo tigɛ a bɛ ɲɛ tigɛ a bɛ nun tigɛ fo ka taa cɛ faga a yɛrɛ tilalen o bɛɛ lajɛlen na a bolila ka t'i da Nizeriyakaw fɛ ka san 11 kɛ yen ka segin ka na ka kɛ diinɛkuntigi ye
ka bato kɛ ka kɛ sénateur fana u ka dugu la ala y'ale de ka kalifa minɛ a la bi an n'an da don o bɛɛ lajɛlen na a ka se ka faamuyali kɛ o kow la cogo min na Lewandowski wa an da dɔ jumɛn de a bɛ jouer Real Madrid fɛ ale a bɛ jouer Barça de la mais n ko Bayern ni joueur de don ayiwa an n'an da don o kibaruya fana na sɔɔni sisan an n'aw bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major ye Baru kɛlɛtigi a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa min ye an ka sɔrɔdasiw ye u ka wulikajɔ senfɛ maa dɔw bɛ tɛgɛ dara olu kan n'o ye maa 6 ye maa 6 in ko bingali min kɛra Bamakɔ yan n'o kɛra septembre kalo tile 17 ko armée ale sera ka tɛgɛ da o maa 6 kan ni tubabu kalo in tile 17 ka duguja tile 18 na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa ninnu filɛ nin ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni sen yera école de gendarmerie ale ni aéroport bingali min kɛra ye ko ninnu sen yera o la armée a y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa ninnu sera ka minɛ sabula Wolomasiri tabaw ka jɛgɛrɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o ye unité spéciale ye olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma Baru kɛlɛtigi ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko ni maa 6 minnu minɛlen filɛ nin ye maa 6 in u sen bɛ bingali in na bingali min n'o kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan wulikajɔ min n'u y'o kɛ o ye ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka dɛmɛ kɛ ka taga ɲɛsin u ka janfanjɛkulu ninnu ma janfanjɛkulu minnu ni olu de binna an ka pankurujigi kɛnɛ ani an ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ min bɛ n'o ye école de gendarmerie ye ko ni ala sɔnna ma ko wulikajɔw bɛ sen na ni maa minnu filɛ nin ye ni olu kɔni minɛna sa u nana bila fanga ale ka bolo kan armée ale ka baara min ye dugu la kɔlɔsili ni a la kanani ye o baaraw bɛɛ lajɛlen na to sen na yaasa jamanadenw olu ka basigi n'u ka lafiyaw bɛ se ka kɛ cogoya min na armée ko hukumu kɔnɔna na musée min bɛ armée tɔgɔ la sa Bamakɔ délégation spéciale ɲɛma ale taara ɲɛ da o ka kunna siniko min ye Bala Traoré ye a n'a ka maaw u taara armée ale ka fɛn marakɔrɔ yɔrɔ in lajɛ fɛn minnu bɛ a kɔnɔna na ye minɛn minnu bɛ yen fo ka na se sɔrɔdasiw ka fɛnkɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma u y'u ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan musée ale ɲɛma n'o ye colonel major Yakuba Traoré ye a kɔni ye bonyamasegin k'u ye sa u nana ka na lajɛli min kɛ Bala yɛrɛ y'a jira n'o ye Bala Traoré ye délégation spéciale ko a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula min ye sɔrɔdasiw ka taabolo ye sɔrɔdasiw ka baara kɛcogo sɔrɔdasiw ye fɛn minnu kɛ ka tɛmɛ donso minnu kɛra an ka sɔrɔdasi fɔlɔ ye fo ka na se an ka Wolomasiri tabaw ma a b'a to maa bɛ yeli kɛ ka faamuyali kɛ min ye ka se ka ko caman faamuya n'an bɔr'o la sa kunungo conseil des ministres fɔlɔ o kɛra Asimi ale kɔni ye taabolo 8 ta k'o di an ka ministriw ma u bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min ye baara in ye sa a kɔni y'a ɲini u fɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛna ni basigi ni lafiya ye n'o bɛna ni jamanadenw kalali ye ɲɔgɔn na ye n'o bɛna ni fara ɲɔgɔn kan ye jamana ka sɔrɔ bɛ fɛn minnu na jamanadenw ka nafa bɛ mun na premier ministre n'a ka ministre k'u k'o kɛ o t'a la ye bɛn ni kelenya u k'o sinsin u yɛrɛ ka kulu kɔnɔna na baaraba minnu kalifaraw la bi u bɛ se ka olu timɛ cogo min na premier ministre ale kɔni tilalen kɔ o la ani ministre olu ye ɲɔgɔn ye min sa n'o kɛra ale yɛrɛ dagayɔrɔ la n'a bɛ fɔ ma ko conseil de cabinet fɔlɔ ale fana ka taabolo bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye o fana ye taabolo 8 kelen ye baara kɔni bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na premier ministre ko sa ko ale fana jɛra a ka sara kɔ min ye sara ye sa 3 o 3 la 2 ko ka o ta k'o di n'o ye musaka min bɛ d'a ma ka se ka premier ministre baaraw kɛ n'o ye ko k'o ta k'o fara jamanakuntigi ta kan maaw ni bɛ se ka lasalo cogo min n'o ye œuvre sociale ye k'olu sigi sen kan sɔgɔmada joona in na min ye furancɛla fanga a premier ministre sabanan ye ale taara a ɲɛda énergie maaw kan yen kɔni kuma ma caya koyi sabula a taakun kun ye min ye o ye ka taa énergie maaw lamɛn lamɛnni senfɛ sa a ye min sɔrɔ ka fɔ nanzarakan na an k'o lamɛn Keba Jalo ale ka kuma bara la. 2 certitudes et une conviction. La première certitude,
Le personnel d'EDM ne constitue pas un groupe ethnique de notre pays, isolé de la société. Je suis certain que vous êtes peinés par la souffrance des Maliens vivant la crise énergétique, population qui ne représente que vos pères, vos mères, vos frères et sœurs et vos enfants. La seconde certitude, le client étant roi, j'entends la frustration d'une partie de la clientèle d'EDM qui pense que la société a échoué. Je ne partage pas le constat de l'échec d'EDM SA qui regorge suffisamment de compétences faisant la fierté de notre pays. Enfin, je demeure convaincu que la réponse à la crise énergétique ne viendra que de vous. Je place ma confiance totale en vous tous. Koulouba, le 27 novembre 2024, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Après ce message, je voudrais saluer M. le ministre, nouveau ministre de l'Énergie, également tout le personnel de d'EDM, à commencer par le directeur général, bien entendu, pour cet accueil très chaleureux. J'ai entendu également le représentant du collectif des syndicats concernant l'accompagnement de l'État. Je pense que cet accompagnement vous est acquis. Je voudrais juste ici rappeler les efforts multiples, les moyens déployés, bien entendu, qui sont également inédits. Les subventions, les achats de groupes, les livraisons de carburant, de gasoil ou de fuel. Bien entendu, efforts supplémentaires, vous conviendrez avec moi, des dons de groupe et des opérations d'électrification dans le cadre des œuvres sociales du président de la transition. Donc c'est juste pour vous dire que nous sommes totalement à vos côtés. Je pense que nous devons collectivement chercher une solution à cette crise énergétique qui est inédite. Vous avez raison, monsieur le représentant du collectif des syndicats, la mission d'EDM, c'est de donner de l'eau et de l'électricité à la population malienne. Mais nous connaissons également les difficultés auxquelles nous faisons tous face, à la fois EDM que le pouvoir public. Je voudrais peut-être proposer ici une solution. Au-delà même de la prise de contact, je suis très très ravi de l'accueil chaleureux qui m'a été réservé. Soyez sûr que nos portes sont grandement ouvertes, aussi bien du ministère de l'Énergie que la primature. La crise énergétique à laquelle nous faisons face, elle est inédite. Je voudrais proposer une solution. Maintenant, c'est une solution également inédite. C'est à vous d'apprécier. C'est inviter monsieur le ministre de l'Énergie, et bien entendu le directeur général d'EDM, de procéder à une consultation générale qui commencera par l'agent de réception qui sont dans vos différentes agences, jusqu'au directeur général, impliquant également le personnel retraité. Je pense que de leur poser une question simple, quelle est la solution? Je voudrais, si vous en étiez d'accord, revenir la semaine prochaine, donc le 5 décembre, pour que vous me fassiez la restitution. En ce moment, je ferai bien entendu un compte rendu fidèle à qui de droit. Merci infiniment de votre très aimable attention. Keba Diallo ama dan ministri ɲɛmaa ma ministri min bɛ énergie ko kunna ale y'a ka dantigɛli kɛ bamanankan na an ka jɛ k'o fana lamɛn. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ parce que ne bɛ se ka na ne ye ministre ye a bɛ kɛ ten fɔlɔ de ministre bɛ taa a ka cakɛdaw la premier ministre de ko k'a yɛrɛ de bɛna nin na yɔrɔ o ye bonya ye premier ministre yɛrɛ de ko k'a bɛna nin na donc je crois que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sinon ministre bɛɛ bɛ t'i ka cakɛda la o y'a kɛcogo ye ka kɔrɔ nka ni sen premier ministre de ko k'ale yɛrɛ bɛ na o kɔrɔ ye di énergie ko problème min b'an na ɲɛmɔgɔw b'a kalama a b'u dusu la a nana ka a yira baarakɛlaw la k'a fɔ an bɛɛ malidenw de ye problème min b'a la a bɛ mali de la a tɛ mɔgɔ wɛrɛ la a bɛ mali de la
malidenw de kan ka se ka a problème fana solutionner donc a ma kuma gɛlɛn fɔ a ko an ka bɛɛ lamɛn bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ma baarakɛla bɛɛ énergie baarakɛla k'a ta dugumamɔgɔ la fo ka taa se a ɲɛmɔgɔw k'an ka bɛɛ lamɛn min bɛ min fɛ i b'o fɔ min bɛ fɛɛrɛ min dɔn i b'o fana fɔ i y'a faamu donc o la n'ala ye alamisa don wɛrɛ yira an na a bɛ segin ka na tuguni an ye mun sɔrɔ kumakanw ye ani ladilikanw ye ani solution ye n'olu fɔra an ɲɛna an bɛn'o yira a la donc an bɛ baara kɛ n'o ye fɔ mais déjà n bɛ énergie directeur fo ka baarakɛɲɔgɔn fo ni hakili min bɔra premier ministre la ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye kuranko gɛlɛya min b'an na ala ka a ban pewu n b'o de dugawu don bɛɛ k'an dɛmɛ ni dugawu ye fana inshallah a bɛ kɛ fana inshallah merci. Énergie ale kɛra premier ministre ka bɔli fɔlɔ ye ka taa yɔrɔ la a kɛlen ka bila premier ministre la o kɔfɛ sa a y'a yira énergie maaw la fɛla minnu b'u la u k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'ala sɔnna ma décembre kalo tile 5 nata a bɛ segin ka na yaasa u ka laɲini ye mun ye ka se k'o dɔn wulada in na sa premier ministre a taara au conseil islamique fana jabala la ni ye au conseil islamique maaw an'olu fana masalala dugawudon kɔni kɛra a ye baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Maïga a sɛnɛ ka teli ni waati na n'ala sɔnna ma programme tɔ kɛra mun ye sa su in na an na segin olu tɔw dɔw kan a bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na ani hakilinaba minnu fɔra o kɛnɛw kan ye maa dɔ kɔni bɔnɛna a nin na an sɔngo ale kaw fɛ yen Gawo mara la kamalen tɔgɔ ye ko Sedu u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni tun bɛ garda de la kɛra k'a fɔ k'a bɛ gitɔrɔn tigɛ maire min yɛrɛ bɛ sa maire danga o denkɛ don maa kɔni caman maaw taara nin ko in kɛcogo la sabula Bamajo ale kɛbaa min ye nin kɛ a ye 5 don fiɲɛ na u y'a yira sa k'a fɔ maa kofɔlen kɔni u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la min ye an sɔngɔkaw fɛ yen yaasa cogoya min na a bɛ se ka furakɛ nka u y'a yira sa k'a fɔ waati laban kɔni na kɔni min ye kamalen ye a kɔni tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la yen maa t'a dɔn n'a a fatura ni a ma fatu Bafulabekaw fɛ yen nin waati in na min ye ɲɔtigɛw ye o de bɛ yen ale ni suma minnu bɛ yen ni olu sera ka sigi sen kelen kan Fili Jalo ale tun bɛ o dɔw kɛnɛ kan an ka jɛ ka o filɛ sumaw na doni daminɛna Bafulabe cercle fan caman fɛ Selen Kɛɲi ye o dɔ ye min bɛ Bafulabe yɛrɛmarakafo fɛ ka se Dado Jabi ale ka foro la ale y'a sɛmɛntiya ko samiya taabolo fisara nka ko tiga sɔrɔta de ma caya kosɛbɛ a y'a kan fili kɛrɛnkɛrɛnya la nakɔ ko gɛlɛyaw ma o min bɛ musow kan Selen Kɛɲi bawo ni samiya banna k'olu ka baara kun filananw bɛ kɛ nakɔ baara de ko nka gɛlɛyaba b'u kan o la. Salamu alaikum Dado Jabi ani Selen Kɛɲi baara min bɛ yan sisan o ye tiga baara de baara an ka tiga ko ye a ma ɲɛnabɔ kosɛbɛ an ye tiga sɔrɔ sɛnɛ bari ji de cayara tiga ma ɲa tiga n'i ye tiga ju bɔ den 3 den 4 o gɛlɛya bɛ musow kan k'a tugu musow ye tiga de sɛnɛ tiga kɔni ma sɔrɔ ya ɲina n'o tɛ ji kɔni nana mɛ ye ɲɔ sɛnɛ o kɔni ye ɲɔ sɔrɔ bari minnu ye tiga sɛnɛ o ma tiga sɔrɔ n'i ye tiga ju bɔ den 2 den 3 o de bɛ tiga la ni tiga baara fana banna musow bɛ don sarden de la ji ni sarden ka giriwansiw bɛɛ taara i y'a dɔn baara gɛlɛman b'an bolo k'a tugu n'an ye tiga bila an bɛ sarden de ta sisan sarden t'an bolo ji ni sarden na a negew n'a ka yiri a n'a bɛɛ taara kɔlɔnw bɛ fara ji la. Surandu Jabi ka bɔ Selen Kɛɲi ale y'a sɛmɛntiya n ye ko samiya taabolo fisayara ko nka tiga sɔrɔta o ma san tɛmɛnɛ taw bɔ wa ale fana ye nakɔ ko gɛlɛya in sɛmɛntiya n ye. Ne tɔgɔ Surandu Jabi Selen Kɛɲi an bɛna malitigɛ de kɛ ji kɔni nana ɲina malo kɔni ɲana ani kabaw ani ɲɔ mɛ tiga ko in tiga ɲana de mɛ a ma san t'o bɔ dɛ parce que ji ye tigaw tiɲɛ ɲinan kɔni zaren ko y'an sɛgɛn parce que ji y'an ka zaren bɛɛ lataga a y'a bɛɛ lataga an ka sansaw yiriw n'an ka giraziw a bɛɛ tagara ɲinan kɔni degun b'an kan ɲinan dɛ degun kan. Bamafile yɛrɛmarakafo la sira danbele ka bɔ Manantali ale ko tiga sɔrɔla wa sɔrɔ caman kɛra kosɛbɛ nka ale fana ye nakɔ ko gɛlɛya sɛmɛntiya n ye o min bɛ Manantali musow kan kosɛbɛ. Sira danbele ka bɔ Manantali dugutigi la
mate baro nyasini senelema bari nyina sama ya ala ta dianna titi goli nyoni kabo ala to dianna to soto ala alhamdulillah ngabar godi ala ma woto gole ame nganka manan tali musol bulu we na ko lete na ko baro kadangen jin tambulu sansango me hanange to bentanku wo sansango manyi bira sinyala mantana o gole aku o koni mankan kusobe nanta baro kadange nanta wo de go wo koni mankan ni sinta non kande mawola wo kadange la dunia ka fo togo dawla wati fila de be muso bolo samiya baara tɛmɛnen kɔfɛ sangun baaraw bɛɛ bɛ kɛ nakɔ baara de la nka gɛlɛya caman bɛ musolankaw ka o la bawo samiyaji fanga bonyana a ye dankari maa dɔw ka nakɔw la jɛkulu caman bɛ yen olu ni kɔnɔnafili bɛ ɲɔgɔn na dɔw y'a sɛmɛ caya ye an ka kuma nin kan kabini bafula bɛ jani.ml tɔgɔ la fili jalo ka sɔrɔlen dɔw filɛ. ayiwa fili an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta ɲɛ walima ni minnu sera ka contre saison sigi sen kan ala ka o ɲɛ u bolo kuma tɛ musow n'olu kɔni bɛ sɔrɔ kɛ o ka fisa kosɛbɛ dutigi yɛrɛ ma a bɛ caman bɔ i ka musakaw la wa a bɛ se ka i dɛmɛ fana nasɔngɔ ko ale la. Niger kaw fɛ yen Niger maaw y'a yira sa k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen in na olu kɔni ye nɛgɛdilan usine o sigi n'o ye beton ye yɔrɔ in kɔni sa u y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛna kɛ yɔrɔ ɲɛnɛma ye yɔrɔ min bɛna to u ka nɛgɛw olu tɛ b'u ka jamana da fɛ tuguni u y'a yira sa ko tonne 200,000 u bɛn'o de kɛ san kɔnɔ nɛgɛ la nɛgɛ min n'a bɛ se ka kɛ ka so jɔ n'o ye beton ye nɛgɛmisɛnninw wa min ye a ko ye fana a bɛna to Niger a ka nɛgɛ fɛn fɛn bɛ yen ni maaw bɛ n'o cɛ ka taa n'o ye ani nɛgɛ karilenw ni fɛn mobili kɔrɔw olu si tɛna bɔ tuguni so o so bɛna jɔ sa u bɛna ɲini olu fɛ sa u ka Niger yɛrɛ nɛgɛ u k'o san kɔkan ta sanni ninnu u ka olu bɔ a la Senegalikaw ka conseil constitutionnel ale y'a yira sa k'a fɔ ko kalata min kɛra n'o ye wasaden kalata ye ko jaabi min kɔni bɔra Bamakɔ Dakarikaw fɛ ko olu fana bɛ o sinsin k'a yira k'a fɔ ko o jaabi don min ye Diomaye Faye ni Patsef ye ka taa fara Ousmane Sonko kan k'olu de kɔni ye se sɔrɔ cour d'appel Dakar tun ye min bɔ Muhammadu Bajo Kamara na ale y'u ka conseil constitutionnel ɲɛmaa ye a ko foyi yɛlɛma tɛ se ka kɛ jaabi ninnu na Ganakaw fɛ yen sa a yɛrɛ k'a fɔ ko sanji kɔlɔlɔ kɔni bɛ yen nin waati in na yɔrɔ caman na bi Gana kɔnɔna na mun ye Accra yɛrɛ kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen ni sanji kɔni ye olu sɛgɛn kosɛbɛ o kɔlɔlɔw bulilen don kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko halisa ko yɔrɔ dɔw la ji ale nɔw bɛ yen wa min ye ji fana ye a walankatali bɛ ka na sabula ba dɔw bɛ yen olu bilalen don ale ni kɔbolo dɔw bɛ yen o bɛ ka ji sigi yɔrɔw la tuguni maa caman kɔni bɛ yen u y'a yira sa ko Accra kɔni kɛrɛfɛ dugu ninnu caman kɛrɛfɛ kinw caman na degun o bɛ olu kan Liberiakaw fɛ yen Prince Johnson ko ale fatura bi Prince Johnson ale ye maa ye maa min dogolen tɛ k'a daminɛ san 1989 ani 89 na ka na se san 2003 ma sa ale kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a ka fatuli kɔni maa ma kun dɔ fɔlɔ a kɛra Moroviakaw fɛ u yɛrɛ ka faaba kɔnɔna na k'a si to san 72 la min ye kibaruya kɔni dira a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn fɛ ni ale yɛrɛ kun ye olu ka cɛbɔ ye Sena kɔnɔna na Prince Johnson bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ wagati dɔ la u kɔni kun ye ale ye ja dɔw la n'o jaw tɛmɛna bɔlɔlɔ siraw fɛ maa min don sa k'a kɔni ye Samuel Do kɔni a y'o nɛmɛnɛmɛnin faga san 2019 san na nin waati in na sa jɔyɔrɔ kɔni kun bonyana u ka jamana kɔnɔ sabula wulikajɔ caman kɛra a senyɛrɛw la Samuel Do o fatulen kɔfɛ sa a kɔni gɛrɛla maa min na sa o kɛra Charles Taylor ye Charles Taylor o kɛlen ka fanga ta fana a ye 5 don fiɲɛ na ka t'i sigi Nigeriakaw fɛ ka san 11 kɛ yen san 2008 ale de ko ale senyɛra Thomas Sankara fagali la min ye Blaise ye ko o y'u bila o baara in na waliya minnu bɛ sa n'o olu kɔni kɛra nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ a kun ye da don la k'o fɔ kunnafonidilaw ye yafa deli min ye jurumukafari baaraw ye ko a y'olu de kun daminɛ a bɛ fatu tuma min na sa a kɔni kun kɛra église dɔ kɔni o kumalaselaw ye min ye sénateur fana kun don u ka jamana kɔnɔ maa caman kun b'a lamɛn sabula a kun bɛ cɛfɔ ni kanbɛn kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw wele ka taa bɛn ani keleya ma a kɔni fo ka taa s'a ka saya ma sira min kun b'a kun na o ye k'a fɔ a tun t'a dɔn don min na a bɛna na kiiri u ka jamana ale kɔnɔna na Tchad jamana kɔnɔ diɲɛseleke 4 tɔnba maaw minnu bɛ yen n'olu bɛ baɲumankɛyaw kɛ sa k'olu ni Tchad sɔrɔdasiw kɔni binna muso dɔw kan
o muso minnu kɛra sa min ye Américains ka tɔnjɛkulu dɔ n'o ye kunnafoni ye Associated Press ye olu de kɔni ye kibaruya in di min ye Chad maaw ye sa ale ni Nations Unies maaw kɔni bɛ ka kuma in fɔ ko tiɲɛ tɛ sabula a yera k'a fɔ ko maa minnu bɔra Sudankaw fɛ n'olu sigiyɔrɔw bila musolaka minnu b'o la sa ko bingali kɔni taara ka ɲɛsin olu de ma Chad sɔrɔdasiw ni Nations Unies baarakɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nkalon ma tɛmɛ a kan ko sabula olu ci ka ca o ma waliya min fɔlen filɛ nin u k'a tigi ɲini n'o tɛ olu kɔni tɛ sabula musaka yɛrɛ t'olu bolo kuma tɛ k'a fɔ k'u bɛ bin mɔgɔ kan olu yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲini na nin waati in na Boko Haram o kɛlen don ka daga sigi olu da la Burundikaw fɛ yen Burundi jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye maa 8,000 bila ka bɔ kaso la sabula denmisɛnnin fitininw olu bɛ a la a kɛkun ye fana kasobon kɔnɔna fana bɛ se ka fɛrɛ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen fana u tun ye maa 1,442 u tun y'o fana bila ka bɔ u ka jamanakuntigi ale ka laɲini senfɛ laɲini min na sa n'a bɛ fɔ ma ko grâce présidentielle Namibikaw olu kan ka taa kalata la olu ye kalata daminɛ kunungo kalata min sa ni jamanakuntigi kalata ni wasaden kalata don ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni ye weleweleli kɛ sa yaasa baara bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na mankan kana bɔ a la Arabie Saoudite ɲɛmaaw ale ni silamɛtɔnw olu bɛ wuli ka jɔ la min ye Israël ye ko a kana don Nations Unies na fiyewu u ka wuli ka jɔ in kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Israël sɔrɔdasiw ye olu bɛ maafa min na n'u bɛ ko min na n'o tɛ bɛn jamanaw kɔnɔna na n'o ye bingaliw ye n'o ye maafaw ye ka denmisɛnninw bɔnɛ u na ka maakɔrɔw faga ka kalansow ci ka baarakɛlaw ci ka dɔgɔtɔrɔsow ci ka mugu ci fa bɛɛ lajɛlen na k'o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la olu sen ka don baara la baara min bi na ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ b'a fɛ basigi ni lafiya ka don jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ Faransiskaw ka ministre min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ la ale ye taama daminɛ kunungo farafinna kɔnɔna na min ye Jean-Joël Barrot ye a kɔni ka kan ka na farafinna ka na maa caman kuma ɲɔgɔnya u y'a yira sa k'a fɔ a ka nali kɔni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini ale yɛrɛ bilara u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ministre la Irisilakaw ko san 2024 kɔnɔna na Irisi musakaw e ko sanayɛlɛ tɛ a la wa sabula min ye euro wari miliyari 119 ye k'u bɛna n'o de sɔrɔ u b'a yira sa k'a fɔ u ka sɔrɔ minnu bɛ yan n'u ka bayɛlɛmali minnu bɛ kɛ u ka minɛnw na sa u yɛrɛ ka dugu kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko produit intérieur brut o taara yɛrɛ sɔrɔ 6% na o ye fɛn sa min b'a yira bi k'a fɔ ko min ye jamana mun don basigi ale ni sɔrɔ ko ta na sira fɛ ko u kɔni u kɛra gɛlɛya n'a ta bɛɛ u sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la l'Américain ka président yani ale ka fanga la tɛmɛ Joe Biden ma Donald Trump ma janvier kalo nata in tile 20 ale yɛrɛ ko k'a bɛna na Angola décembre kalo tile 2 n'a tile 4 a bɛna na sa yaasa ka se ka u ni Angola ka bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ yen k'olu sinsin a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye Joe Biden ye nin na kɛ a ka duguta laban ye yani a ka fanga bila farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la kunungo Stade Malien maaw olu ye se sɔrɔ Coupe CAF la 2-0 min ye stade ye ale doncogo ɲɛna tulo na kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ sa k'a fɔ ko u ni équipe min tun bɛ ɲɔgɔn na olu fana jɔyɔrɔ man bon kosɛbɛ nka Stade Malien denmisɛnninw kan ka fo u doncogo ɲɛna joliba ale kɔni buruna Esperance de Tunis kɔrɔ Coupe Ligue des Champions na 4-0 an bɛ dugawu kɛ sa joliba denmisɛnninw bɛ se cogo min na k'an laɲini o kɔ baaraw k'olu boloda yaasa sekura u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na u ka jɛkulu kɔnɔna na yaasa demi-finale u ka se quart de finale tɛ wa u ka se ka ye o kɛnɛ kan kɔkan balontanw na sa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka Ligue des Champions ale lajɛ nin waati in na kunungo min ye FC Barcelone ye ale ka ndolatila min bɛ yen n'o ye Robert Lewandowski ye Lewandowski ko ale kɔni sera ka 30 don kunungo u ye 30 kɛ Brest la ale o senfɛ sa ale sera k'a ka 101 na a ka ndolatan hukumu kɔnɔna na ka se ka o don min ye tile 5 in kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko kabini sanga 11 na ale kɔni ye penalty dɔ kun sɔrɔ sa a y'o o don Brest ale contre la a yira sa k'a fɔ ko min ye Lewandowski ye nin nati na sa a bɛ joueur fɛ joueur ballontannabaw fɛ diɲɛ kɔnɔna na minnu sera ka 100 don Lionel Messi n'o ye Argentine ta ye ale ni Cristiano Ronaldo o tɛmɛnen kɔfɛ maa min don k'a fana sen ka di dɛ k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Barca kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniw na an b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ ko su in na n'Ala sɔnna a ma an bɛna na nɛgɛjuru dayɛlɛ ka téléphone di gouvernement kura mɔgɔ ka hakilina ye mun ye a la a ko bɛ cogo di Malien minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen k'i ka téléphone labɛn nɛgɛjuru sira 92 42 42 30 ka se ka weleli kɛ k'aw hakilina di gouvernement kura kan nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ Keba Jalo tun bɛ yan ale ni Falaye Keyita a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21
agence dunia travers service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛ